الله تعالى فيك والشيطان إبليس الله يدتره. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني الله تعالى تبارك معي. على مي جهين لوكولتي أن لا رهنا كرنجرلي. نعم. تابع سورة غافر. أم بغافر سورة نفتحولا. نعم. Il est le 25 deuxième mois 2026. Le 25 deuxième mois 2026. نعم. أولم يسيروا. ولم يسيروا يلا آدم أديو ما يلا وا. في الأرض. دوما كلو سافة. فينظروا. نيجا فلالك. كيف. تقول جميلو. كان عاقبة الذين. مقول لبانا تقولي. من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب أولم يسيروا في الأرض نعم محمد نالي نكرايا نعم نعم minnu bɛ ka ban yala u ma taama dɔɔni ka diɲɛ ye wa diɲɛ kibaru ma f'u ye fayanzuru u tun ka filɛli kɛ kayfa kana aqibatu allazina kanu min qablihim mɔgɔ minnu kɔnna u ɲɛ u tun ka olu labanko lajɛ minnu ye kiraw sɔsɔ mun adamaden bi waaju n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ de ye nka ni waajuli kɛra ni e yɛrɛ ye o ye danga de ye mandɔw minnu tɛmɛna ka kɔn Muhamadu cili ɲɛ ko yala u ma yala k'olu lajɛ Ala ye min k'u la u ka ko labanna cogo min na كانوا هم أشد منهم قوة olu fanga kun ka bon ta ye o an jɔlen fanga ni fanga yɛrɛ la Adangaw ni Samudakaw olu fanga kun ka bon makan kafiriw fanga ye jɔ ka ye yɛrɛ la wa asaran fil ardi u ye nɔ min bila dugumakolo la o nɔ ka bon makan ta ninnu ye sabu u ye sangasobaw jɔ ka kɔbaw sen ka farawow sen k'a kɛ sow ye mun olu ye nɔba minnu kɛ dugukolo la makan kafiriw m'o kɛ mɛ u n'o sen n'o bonya bɛɛ Ala y'u halaki فأخذهم الله بذنوبهم Ala y'u minɛ n'u ka jurumu ye وما كان لهم من الله من واق porokoto cogo ma sɔrɔ u la Ala bolo dɛ o ma kɛ fiyewu porokoto sɔrɔti n'Ala ko a bɛ juguman k'i la i yɛrɛ ye juguman min san ayi porokoto cogo tɛ Ala ka yafa ma ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات ko balawu in ma jimu ka foyi kama bi ma k'u ka dɛ la u ka kiraw nan'u ma de bilbayinati ni dalilu bangenen ye silamɛya ni silamɛya min bɛ fɔ a la n'i y'a lajɛ n y'a fɔ a ye siɲɛ caman diɲɛ yɛrɛ mago bɛ silamɛya de la parce que diɲɛ mago bɛ silamɛya la cogo di diɲɛ ka kɛlɛ o kɛlɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi balawu o balawu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'i y'a balawu bɛɛ lajɛ i bɛ taa sɔrɔ mizanu de ma tile hali du kɔnɔ n'i ye balawu ye du kɔnɔ a ti ban mizanu de ma tile mana diɲɛ filɛ dekun min na bi tɔɔrɔ min filɛ diɲɛ kɔnɔ bi dɔwɛrɛ tɛ diɲɛ mago bɛ tilennenya de la o de ma sɔrɔ an la tatagaw fil mizan wa aqimul wazna ayiwa mana c'est-à-dire n'i yɛrɛ ye silamɛya lajɛ k'i sigi dɔrɔn k'i miiri i b'a ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la walahi Muhamadu cira Ala ka ciden don mais
o t'a bali fana silamɛya minnu nana n'a ye kɔfɛ minnu y'a ta alakira sallallahu alaihi wasallam kɔfɛ musalaha t'a la a tiɲɛna caman bolo fo jɔnzɔnna de ka kɛ pour que ka silamɛya yɛrɛ bɔ bolo la dekun caman bɛ silamɛya kan bi silamɛ yɛrɛw de y'a labɛn u yɛrɛ mago kama u jɔyɔrɔ kama u ka hɛrɛ kama u ka niyɔrɔ kama o de la silamɛya n'o tɛ diɲɛ hali kafiri jamana jumɛn bɛ yen ni tribunal tɛ yen a b'a bɛɛ la a bɛɛ diɲɛ dugukolo kan yɔrɔ jumɛn bɛ yen ko tribunal tɛ yen a bɛ yen munna tribunal nana mun kama k'o ka bila tilennenya la bɛɛ ka lafiya o de ma se ka kɛ o de ma se ka kɛ dɛ siga t'a la wallahi o tuma na n'o ma kɛ dɔrɔn an ti lafiya n'o ma kɛ an ni ala cɛ ti ɲɛ kɛlɛ bɛ nin de la n'i ko diinɛ ye jogo ye dɔrɔn maa wɛrɛ t'i wuli dɛ jarabugubatigiw kɔlɔsitigiw n'o bɛ taa anw ni kalan kɛ kabini salon kabini diɲɛ daminɛ na anw ye kuranɛ durusi ne bɔra azaharu la ne ye kalan kɛ manga la o ko tɛ o mais o ye fɛnba de ye kalan mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ nafaba de b'a la mais diinɛ o kalan o man ca o mago bɛ faamu dɔrɔn de la ala y'i da a ka jɔn i ye i ka hɛrɛ ni tɔɔrɔ b'a bolo a b'i fa lahara a b'i ɲininka a ma foyi ɲini fɛ ko tile ala dɔn kɔfɛ ko tile o tumana fɛn minnu b'i dɛmɛ tilennenya sira kan o de ye seli ni su ni jaga ni hiji n'o tɛ seli tɛ silamɛya ye jaga tɛ hiji tɛ nkalon don nin 25 in bɛɛ nana silamɛya dafalen sɔrɔ foyi t'a jɛ ala ko fana n b'a d'a ma de a b'a dɛmɛ silamɛya in yɛrɛ sabatili la tɛ silamɛya tɛ dɛ n b'a d'aw ma a b'a dɛmɛ silamɛya sabatili la ko dogolen tɛ kuranɛ y'a bɛɛ fɔ e taara kalan jumɛn kɛ o kuma ala ko akimi solata inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar o kuma na o fɛn yɛrɛ min nakun ye ko ka jogo dilan kuma na a nana ka silamɛya dɛmɛ de ala ko a ye su kutiba ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykumus siyam kama min qabl la'allakum tattaqun a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jaga nana cogo di ko i ka dɔ bɔ i ka nafolo la k'o kɛ saraka ye k'i ka nafolo saniya n'a ye k'i ka nafolo saniya n'a ye o tuma na a yɛrɛ ye nin bɛɛ nana de ko ka silamɛya dɛmɛ mais nin si mana ko i ka kɛ silamɛ ye mais tiɲɛ don a nalen kɔ ko a b'i dɛmɛ ka silamɛya dɛmɛ n'i ba nana e ye kafiri yɛrɛ ye a kana ɲinɛ nin yɔrɔ ninnu kɔ dɔ seli wo sun wo jaga wo hiji wo nin bɛɛ nana silamɛya dafalen sɔrɔ ye nin dira silamɛw ma de ko a b'u dɛmɛ u ka silamɛya la ko n'an bɛ seli an bɛ walimuso to a tigi bolo n'an bɛ seli an bɛ hasidiya dabila ko n'an bɛ seli hinɛ bɛ don an dusukun na an b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ dɛmɛ n'i ye silamɛya lasili ala kira lajɛ sallallahu alaihi wasallam a denmuso kafiri ma a kɔnɔma girin k'a faga k'a jigin k'a sɔrɔ a jigin kuma ma se mais kira denmuso tora a la den yɛrɛ tora a la a natɔ kira nɔfɛ madinɛ mais don min na maga minɛ na cɛ ko a bɛ boli ni sahabaw y'a dɛrɛ a porokotor'u bolo ka boli ka don jeni ka kira parce que mun na sahabaw de ye kunbɛn sufɛ mais e tilala min kɛ e ma boli yɔrɔ si sɔrɔ fo ka na kotigi yɛrɛ fɛ yen mana danaya dɔ b'i la ka ban kafiriw kun dalen don kira la mais hababu nana Khalid ko fɔ a ka fɔ Umar ko fɔ a ka fɔ kira ko la ko n'ale den don o joli b'ale de k'ale y'o yafa mais comme a ko a bɛ don diinɛ na o ye ala ta de ye maa tɛ se ka don maa n'o cɛ a tubira ta hali n'o y'a sɔrɔ sira ni jatigɛ y'a tubi en tout cas a ye min jira kɛnɛ kan o de bɛ minɛ kɔnɔna bɛ ala bolo a ye diinɛ in faamu dɛ lafiya da don ni tile kɛtigi ye mun fɔ kira ma
ako ko n'a sɔrɔla silamɛw ka kira kun labato la ko diɲɛ problème bɛɛ kun bɛ résolu temi vilancɛ kɔnɔ temi vilancɛ kɔnɔ kafiri de ye nin fɔ kira ma mais dɔ ye aradu k'a kan a yɛrɛ kafiri ɲɔ dɔ ye aradu k'a kan a ko mais ko ale ti a ma kira in dɔn quoi silamɛ yɛrɛ ye min fɔ alakira sɔrɔla silamɛ a ka musoko la k'a ka baara ye musoko de ye o nana n'o ye k'o jira a la muso dama min tun b'a kunna jɔnmuso dama min tun b'a bolo cɛ nana n'o ye k'o jira katibu in na écrivain in na écrivain ko mais ko ale tun bɛ cɛ in filɛ kodɔnnaba de ko mais ko sisan a ka nin sɛbɛnni y'a jira ale la k'a tɛ foyi dɔn ko a bɛ ka min fɔ k'o ye mɔgɔ jogo de ye ko mɔgɔ jogo t'i lajɛ mɔgɔ nana ni min ye de b'i lajɛ a nana ni mun ye k'a b'o d'an ma an ka nafa jumɛn b'o la k'o de b'i lajɛ mais a yɛrɛ jogo k'o y'a kungo de ye mais a nana ni min ye k'o de b'i lajɛ nin ye kafiri kumakan de ye kafiri a ko parce que kira nana ni min ye ko kira ko ala ko k'an ka kɛ laadiri ye ko bon laadiriya diɲɛ yɛrɛ binna bi ni laadiriya de baliya de ko bon o la ni laadiriya sɔrɔla dɔrɔn diɲɛ problème bɛɛ bɛ résolu yɔrɔnin kelen mais laadiriya ma sɔrɔ tribunaliw bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen mais hasubunallah a faamuna nin ye kafiriw ka taminikan de ye kira kan mais minnu y'a jaga k'a ka baara ye musoko ye a y'o de jaabi a ko o y'a jogo de ye o y'a jogo de ye mais a nana ni min ye k'o de b'i lajɛ mais a yɛrɛ ye jɔnni ye k'a b'o to yen ko ni fatɔ y'a bolo si ko a kana fatɔ yɛrɛ lajɛ dɛ ko a man kɛnɛ a y'a to yen non ko a y'a bolo si va la ni wara natɔ don a bɛ k'a jira la ko wara bɛ na ale ye fatɔ ye ko a kana a bolo lajɛ dɛ a y'a si va la a si bɛ mun voilà ayiwa basi ala k'an dɛmɛ na fakɛ faru u kafiriyara o dalilu sɔrɔlen kɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yelen kɔ u banna o yɔrɔ la ala y'u minɛ ni ɲangata ye sa dɛ ɲangata sɛbɛ jiginniw kan innahu i k'a dɔn ala ala ye n'ala ko a bɛ masiba jigin faama min don barikatigi don a ka ɲangata cɛ ka jugu ala k'an kisi a ma walakad a ko tiɲɛ yɛrɛ tigitigi la ni ala ye cili kɛ nabilayi musa la n y'a ci ni ka dalilu ye ani fanga min bangenen bɛ n y'a ci firawuna ma ani hamana ani karuna faqalu u ko ko nin tɛ dɔwɛrɛ jinɛ mɔrikɔw nkalontigɛla don ma mina nanu ma ni tiɲɛ sa ka bɔ ne yɛrɛ ala yɔrɔ u ko a ye mɔgɔw denw faga mɔgɔ ma limaniyara musa la a k'u ka musow ɲɛnama minɛ a kafiriw ka dabali kɔni ma kɛ fo n'a kɛra a bɛ fili de la fili min ye kɛnɛkan fili ye firawuna ko a ye de firawuna to yen sa ne yɛrɛ de bɛ musa fa a k'a ka ala wele ni ala min b'a bolo i k'a dɔn ne firawuna ne bɛ ka siran
ni cɛ Musa kana ka diinɛ yɛlɛma أو أن يظهر walima a kana na bangeni kɛ في الأرض an sigiyɔrɔ la yan الفساد kana cɛni bila dugukolo kan وقال موسى bilayi Musa ko إني i k'a dɔn عزت ne ye tanga ɲini بربي ma fɛ وربكم ani aw ma fɛ من كل متكبر ka bɔ yɛrɛ bonyana bɛɛ tɔɔrɔ ma لا يؤمن yɛrɛ bonyana min dalen ti limaniya بيوم الحساب ni lahara seli ye ولقد أرسلنا موسى بآياتنا tiɲɛ yɛrɛ don ni Alahu Taala ye Nabilayi Musa ci نعم bi ayatina ni n ka kabako ye ni n ka kiraya ye نعم n y'a d'a ma dɛ wa sultani ani fanga نعم sultanu mubin de kɔrɔ ye ayatina نعم aliyadu ayiwa والعصر wala asa wa sinin والسنين ayiwa والقمل wa demu wal kumal ayiwa bi ayatina نعم wa sultanin n ye fanga fana d'a ma mubinin fanga min na a bangenen don o dɔ ye mun ye نعم saharatu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na ni Ala ko aw de Musa ko aw de b'a fili wa ou bien ne fɔlɔ de b'a fili o sa ye min kɛ sa tɔw la kumana o kɛra bɛɛ ɲɛna o kumana ne wa arsalna Musa bi ayatina an y'a ci n'an ka kabako ye kɔnɔ a b'o kabako kɔnɔntɔn dɔn o don wa أدو ayiwa wa sultanin ani fanga mubinin min bangenen don a sera sahara tɔw la ka sayo bɛɛ ka sa kun k'a ma إلى فرعون ila firawuna n y'a ci firawuna ma وهامان ani hamana وقارون ani karun n y'a ci ninnu ma فقالوا olu ko ساحر nin ye dɔwɛrɛ ye kɔrɔtitigi kɔ wa كذاب nkalontigɛla don jinɛmɔri de don a bɛ koma yɛlɛmɛ de kɛ o t'an da la فلما جاءهم بالحق من عندنا tuma min na n'a nana ni tiɲɛ yɛrɛ ka bɔ ne setigi ala yɔrɔ قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه ko kuma na nin ko in bɛ cogo min na نعم minnu dara Musa la dama tɛ dɛ نعم maa o maa dara a la hali o denw الله أكبر a ye u denw bɛɛ faga hali ni den min bɛ sin na a y'a bɛɛ faga الله أكبر ka fara faw ni balima tɔw kan واستحيوا نساءهم nka a k'u musow ɲɛnɛma minɛ o kɔrɔ a ye muso ninnu to yen نعم a kana so olu ma a bɛna damu ta olu la olu bɛna tobili k'aw ye u bɛna a ka yɔrɔw fura ka yɔrɔw jɔsi a y'a cɛ bɛɛ faga الله أكبر mais y'a dɔn o ye nin ye Firawuna ka kuma de ye ko ka denw faga ka faw faga ko ka baw to yen mais bi baw bɛ ka faga faw bɛ ka faga denw bɛ ka faga mais Firawuna yɛrɛ ko ka musow to yen musow bɛ ka faga bi hasbunallah naam وما كيد الكافرين إلا في ضلال ala ko kafiri kɔni ka janfa ni a ka labɛn نعم ko a fililen don الله ayi a fililen don dɛ a bi hadafu min ɲini نعم a t'o sɔrɔ kuma dɔw la وقال فرعون ذروني أقتل موسى o kumana mɛ nin bɛɛ la نعم Firawuna bɛ nin bɛɛ la Naam. Firawuna ka mɔgɔw sigalen don Musa ko in na والله malgré u bɛ siran Firawuna ɲɛ mais mɔgɔ caman b'u la min ni sigasigalen don dɔw yɛrɛ kɛn bɛ silamɛ ye gundo la dɔw sɔnnen don Musa ye gundo la نعم o kumana olu bɛ fɛ ka don Firawuna ni Musa fagali cɛ mana Firawuna ko a ko cogo di ذروني أقتل موسى a ye n to yen a ye sabali ko ye a y'a to n ka Musa faga dɛ وليدعو ربه a k'a ka ala yɛrɛ wele o min n'a bɛ ka siran o ɲɛ dɛ نعم ni Firawuna b'a faa a k'a ka ala wele a tɛ se ka foyi kɛ ne na إني أخاف أن يبدل دينكم wa ne ka siran tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ Naam. i ye ɲɛmɔgɔ ye ça fait ɲɛmɔgɔya ti ɲɛ yɔrɔ si نعم a b'a janto nin na هذا mɔgɔ si tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye نعم fo i ka mɔgɔw mara ni ko dɔ ye الله أكبر fanga ye tiɲɛ ye quoi نعم mais dan dɔ de bɛ fanga na niw bolo Wallahi. n'i y'o dépassé i b'a dɔn i tɛ foyi ye ala ka jɔn kɔ والله هي لو فوق يبقى ما موكل i ma mɔgɔw dilan dɛ Firawuna n'a ka nin Firawuna yaba in نعم mais hali bi a m'a ka mɔgɔw dɔgɔya أي a ka bonya b'u kan a ko aw bɛ k'a fɔ ne kana faga n kana kɛ tan
fo a k'a faamu de n tɛ k'a kɛ n k'u fɛ koyi a bɛ k'a ka mɔgɔw i siridaw k'u diɲɛ ɲini k'a hakili d'u la mais a kun bɛ se k'a ka mɔgɔw to yen a ye Musa faga o se kun b'a ye o mais ni kodɔn y'i jɛ dɔrɔn i bɛ mɔgɔ yɛrɛw jɛ n y'o fɔ a ye siɲɛ caman bɛɛ ye faama de ye bɛɛ y'i ka faama de ye bɛɛ y'i ka faama de ye tuma na ni Ala ye mɔgɔw ɲɛsin e ma a dɔ i man wusu ye kira n'a ka kiraya n'a ka sahabaw tun bɛ jɛ ka baara de kɛ al-amru baynakum shura mais a m'a fɔ ma fihi mushawara ne de ye kira ye a ka di n ye cogo min na an b'a kɛ ten non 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 a bɛ mɔgɔw hakili fara ta kan a bɛ mɔgɔw lamɛn fana a ye silamɛw ɲininka an bɛ bɔ an bɛ don wa mankan cayara dɔw ko non an ka to yan an k'u kɔnɔ dɔw ko non an ka bɔ k'u kunbɛn uhudu de don a kuma gɛlɛyara kosɛbɛ kira ni sahabaw cɛ fɔ kira kun hakili taara minnu ko ka sigi dugu kɔnɔ mais kuma bonyana ka se degré dɔ la mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn faamu kira ye kɛlɛminɛn ta ka bɔ aw ko kira ma ko a ko non ko ni kira kɔni ye kɛlɛminɛn ta ko a tɛ segin bilen ko min ka di Ala ye o de bɛ kɛ sa ko nka ko an bɛ bɔ sa a b'a janto nin de la mɔgɔ ye mɔgɔ de ye e yɛrɛ ti dɔwɛrɛ ye mɔgɔ kɔ wa i ni minnu don mɔgɔw de don voilà Firawuna ko inni akhafu an yubaddila dinakum a ko ne k'a fɔ n bɛ Musa faga n'aw sɔn dɛ dɔwɛrɛ tɛ ko ziran bɛ de ni m'a faga a bɛna a ka diinɛ yɛlɛmɛ dɛ a bɛna yɛlɛmɛ dɛ nkalon don wa tiɲɛ don mais tiɲɛ dɔw o bɛ fɔ ka tiɲɛni de ɲini mais o t'a bɔ tiɲɛya la dɛ Firawuna ye min fɔ a ka mɔgɔw ye tiɲɛ yɛrɛ don a ko n bɛ siran dɛ ayiwa inni akhafu an yubaddila dinakum n ka siran tɛ dɔwɛrɛ ye n'a tugura Musa kɔ a bɛna a ka diinɛ yɛlɛmɛ a b'a yɛlɛmɛ dɛ parce que a ko ka Firawuna batoli dabila ka boliw batoli dabila ka Ala kelen bato a tɛna diinɛ yɛlɛmɛ basi t'a la bisimila walima a kana tiɲɛni bila an fɛ dugukolo kan yan tiɲɛni ye mun ye aw bɛɛ b'i suli ne ye ka ne bonya hakilila min b'a bolo n'o sabatira tiɲɛni don dɛ a bɛna tiɲɛni don jamana kɔnɔ a bɛna ni tiɲɛni ye dɛ Firawuna ka tiɲɛni a bɛna n'a ye parce que Firawuna tɛna bato bilen n'Ala ma fara Firawuna kan a ka Firawuna ko bɛ ban o tuma na a ye tiɲɛ fɔ a ka mɔgɔ ye dɛ a y'a to n k'a fa na وقال موسى إني عزت بربي وربكم mana Musa fana ko ni an ma ɲɛ fagali kɔni kɔ inni ustu bi rabbi wa rabbikum ne ye zɛmɛ n ka Ala n'aw ka Ala la dɛ min kulli mutakabbirin ka bɔ mɔgɔ yɛrɛ bonyana yadanci bɛɛ ma la yu'minu bi yawmil hisabi min dalen tɛ lahara don la donc nin ye tangana ye dɛ i b'i janto nin na ni ko cunni ka yɔrɔ yɔrɔ dekun na n'i ye nin siɲɛ 7 sɔrɔ ka fɔ a mana kɛ ko ko ye Ala b'i bɔ a la a ti yɛlɛma fiyewu u y'a fɔ ten naam وقال رجل مؤمن a ko cɛ dɔ kumana مؤمن o ye mumini ye o من آل فرعون o ye Firawuna ka mɔgɔ dɔ ye a somɔgɔ dɔ don يكتم إيمانه nka o kɛn bɛ k'a ka limaniya dogo أتقتلون رجلا a ko Firawuna ma a ko e bɛ sɔn ka mɔgɔ faa wa أن يقول a ka kuma dan kɛra ربي الله ko ne ma ye Ala ye وقد جاءكم k'a sɔrɔ a dun nana tiɲɛ yɛrɛ la aw ma بالبينات ne dalilu wulibaliw ye dɛ من ربكم ka bɔ aw ma yɔrɔ وإن يك كاذبا n'an y'a faga n'a kɛra nkalontigɛla ye dun فعليه كذبه an t'a to yen a ka nkalon b'a yɛrɛ de kan ye وإن يك صادقا nka n'an y'a faga n'a kɛra tiɲɛtigi ye dun يصيبكم بعض الذي fɛn dɔw n'a sɔrɔ dɛ يعدكم a y'o layidu min ta ko Ala b'i kojugu kɛ إن الله i k'a dɔn Ala لا يهدي من Ala ti maa si kana هو mɔgɔ min kɛra مسرف tiɲɛnikɛla ye kɛzabun ni
nga ke galon jugu tigala e يا قوم ne ka mɔgɔw لكم الملك اليوم se kɔni b'an ye bi ظاهرين في الأرض min bangenen bɛ dugukolo kan an bɛ se cɛw la o فمن ينصرنا nka jeni bɛna an dɛmɛ sa من بأس الله ka bɔ ala ka masiba la إن جاءنا ala ka masiba nana قال فرعون firawunɛ ko ما أريكم ne ma dɔwɛrɛ jira a la إلا ما أرى fɔ ɲɛ bɛ min natɔ la dɛ وما أهديكم nka ne tɛna se ka aw kana إلا سبيل الرشاد fɔ n k'a bila sira tilennen de kan dɛ ne kɔni bɛ ka aw kana ka bila sira tilennen de kan وقال الذي آمن mɔgɔ min limaniyara sa o ko من wa يا qala قوم allazi amana نعم يا قوم ya n ka jama إني ne min filɛ nin ye أخاف عليكم ne sirannen bɛ aw kan مثل يوم الأحزاب azabu ɲɔgɔnna na dɛ n'o ye jamakulu minnu halakira نعم مثل داب قوم نوح i n'a fɔ n'o mɔgɔw ka cogoya وعاد ani adagaw ka cogoya وثمود ani samudakaw ka cogoya والذين ani mɔgɔ minnu من بعدهم n'o tɛmɛna olu ɲɛ n'u kafiriyara وما الله ala ma kɛ dɛ يريد ظلما ko a bɛ tɔɲɔ ɲini للعباد a ka jɔn ye ويا قوم n ka mɔgɔw إني i k'a dɔn ne أخاف عليكم ne sirannen bɛ aw ɲɛ donna يوم التنادي n'o ye ɲɔgɔn wele don ye dɛ يوم o ye don ye تولون مدبرين aw bɛna fɔ ko a bɛ boli cogo ɲini ka bɔ ɲangata kɔrɔ ما لكم wa a tɛna sɔrɔli kɛ aw ye من الله ka bɔ ala kɔni yɔrɔ من عاصم a ti tangana sɔrɔ dɛ ومن يضلل الله nka n'ala ye maa min fili فما له من هاد i ti kandaba sɔrɔ o la فيو أنا ما تسروا لا a ko de وقال رجل مؤمن من آل فرعون o tuma na sa u ko firawunɛ bɛna kɛ den dɔ kun bɛ yen نعم u bɛ balimaya wɛrɛw fɔ a la k'a tɔgɔ ye jibirili نعم tafsiriw ye kuma caman fɔ nin cɛ in kan kuwa كسبه o tuma na o y'a sɔrɔ ale tuubilen don يكتم إيمانه a bɛ k'a ka limaniya dogo نعم ale kɔni fɛrɛ de don firawunɛ ka hakilitigi dɔ don نعم ko mana gɛlɛya cogo o cogo firawunɛ b'a hakili la ɲini a bɛ firawunɛ dɛmɛ k'a bilasira نعم mɛ ale donna diinɛ na ka sɔrɔ firawunɛ t'a kala نعم musa faga ko kuma nalen sa o tuma na o de ye wa kala rajulun نعم a ko cɛ dɔ ko من آل فرعون min ye firawunɛ yɛrɛ somɔgɔ ye يكتم إيمانه nka a kɛ mɛ k'a ka limaniya dogo لا تقتلون رجلا a fɔ firawunɛ a bɛ sɔn ka maa faa أن يقول ربي الله a ma foyi fɔ ko ale ma ye ala ye dɔrɔn o bɛ mun kan na o y'a kungo de ye yɛrɛ kodɔn fɔ kodɔn na a fili kɔrɔ ni kodɔn tɛ an karamɔgɔ kodɔn de bɛ yen kiraw ye baara kɛ ni kodɔn de ye naam ala k'an dɛmɛ وقد جاءكم بالبينات من ربكم wa firawunɛ a dun nana ni dalilu bangennenw ye ka bɔ an ma yɔrɔ dɛ a ye dalilu minnu jira nin tɛ denmisɛnnin dalilu ye dɛ an yɛrɛ bɛɛ ka kɔrɔtitigiw ni jinɛmɔri bɛɛ wele la bɛɛ dɛsɛra a tilala ka ko wɛrɛw kɛ o kɛbaa t'an fɛ yan ka bɔ ala yɔrɔ o tuma na ko in bi sɔrɔ ko dɔ b'a la dɛ وإن يكن كاذبا nka ni nkalontigɛla don فعليه كذبه an t'a to yen an kana faga k'an bolo can joli la parce que ni nkalontigɛla don a ka nkalon b'a yɛrɛ de kan ɲi وإن يكن صادقا nka n'a sɔrɔla tiɲɛtigi dɔ don يصيبكم بعض الذي يعدكم a ko ala bɛna balaw jigin o dɔ bɛ sɔn k'a sɔrɔ dɛ an k'an kɔlɔsi إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب ala ti tiɲɛnikɛla nkalontigɛla si dɛmɛ o tumana musirifu yan u b'a fɔ ko musiriku el musirifu ko bi maana el musiriku mɛ musirifu kɔni n t'a bali a ka musiriku ta nka a ti dan musiriku ma musirifu kɔni ye danzabana de ye bi yɔrɔ non kɛzabu nkalontigɛla ala b'a halaki de يا قوم لكم الملك اليوم a ko firawunɛ ma a ko a ka mɔgɔw ma a ko n ka jama fanga b'aw bolo bi dɛ misira yan
firawuna tun bɛ Egypte de Misira a ko Misira ya bi a fanga y'aw ta ye dɛ zahirina fil ardi o bangenen don dugukolo kan n'a ko min o de bɛ kɛ maa si tɛ se k'aw sɔsɔ bi faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana mais jɔnni b'an dɛmɛ k'an bɔ Ala ka balawu bolo ni balawu nana ni balawu nana kunbɛ cogo t'a la dɛ parce que an ye Adangaw kalan an ye Samuda kalan o kumana nin bɛɛ kalannen kɔ an fɛ k'u halaki n'o ye ni Ala ka balawu nana jɔnni bɛna an dɛmɛ kala firawunu firawuna ko ma urikum illa ma ara ko hey ne ti dɔwɛrɛ jira Ala ɲɛ bɛ min na kɔ n bɛ ka min fɔ ye n'a y'a bɔ n da la an b'a ye sabu n bɛ ka min fɔ ye ɲɛ bɛ min na de don ɲɛ bɛ min natɔ la ɲɛ bɛ ko dɔ natɔ la dɛ firawuna y'o kɛ ka cɛ jaabi wa ma ahadikum illa sabila rashad wa ne t'a bila sira si kan ni kanda sira tɛ ne tɛ sira jugu ɲini na aw ye koyi a n'a ka firawunaya bɛɛ a sabalila ka kuma a kuma ɲɔgɔn fɛ o bɛ ka kuma falen wala mais a m'a fɔ n ti maa lamɛn a m'a fɔ n ɲa dalen don a bɛ kɛ n sago ye la mɔgɔ ye mɔgɔ de ye nin ye firawuna de ye waladaw k'an ka ta nin yɔrɔ ninnu de la maaya la khasatan aw minnu ye duwatiw ye n'a bɛ wajuliw kɛ aw minnu ye karamɔgɔw ye n'a bɛ kalandenw kalan toujours nin hakili de kan ka y'aw la ko ne bɛ ka nin kalan nka mɔgɔ don mɔgɔ don i kan k'a bonya ne den ye karisa ye n y'a wolo n ka milikiya bɛɛ b'a kan mais o n'a ta bɛɛ i kan k'a lamɛn i kan k'a lamɛn dɛ ne muso ye karisa ye misala non o ye se dɔ ye mais a lamɛn a ye kuma mɔgɔ don a kana ɲinɛ mɔgɔya in kɔ et puis Ala mago b'a ka mɔgɔ bɛɛ la tout Ala mago bɛ adamaden bɛɛ la o de la an bɛ yan o la n'i ye adamaden bonya Ala yɛrɛ b'i bonya a y'a janto nin na dɛ jango wajulikɛlaw na wa qala allazi amana ya qawm ayiwa min limaniyara toujours o ye kuma ta firawuna bolo a ko n ka mɔgɔw inni akhafu alaykum misla yawm al-ahzab a ko n bɛ siran an ni ahazabu don ɲɔgɔnna de cɛ ahazabu kɔrɔ ye di jama minnu tɛmɛna n'u bɛɛ halakira ka taa n bɛ siran an n'o ɲɔgɔnna dɔ de ɲɛ o kana n'aw sɔrɔ misla da'abi qawmi nuh i n'a fɔ Nuhu ka mɔgɔw cogoya wa ad ani Adangaw cogoya wa samuda ani Samudakaw cogoya wallazina min ba'dihim ani mɔgɔ minnu tɛmɛna ka kɔn olu bɛɛ ɲɛ wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad Ala ti tɔɲɔli ɲini ni jɔn ye dɛ la Ala ti tɔɲɔli ɲini ni jɔn ye n'Ala ye min s'i ma dɔrɔn Ala ye hakimu de ye ko dɔ de bɛ yen na wa ya qawmi a ko n ka mɔgɔw inni akhafu alaykum yawm at-tanadi ne bɛ siran aw ni ɲɔgɔn wele don ye dɛ ɲɔgɔn wele don o kumana tanadi kuma cayara ye tafsiritigiw de bolo ko yawma tanadi de kɔrɔ ye ɲɔgɔn wele don ko don min na wa nada ashabul jannati ashaban nari ko o kumana alijinɛdenw olu bi jahanɛmɛdenw wele ashabul jannati ashaban nari alijinɛdenw bi jahanɛmɛdenw wele ko yala Ala ye fɛn min fɔ anw ye anw kɔni y'a ye anw filɛ alijinɛ na yala Ala ye fɛn min fɔ aw ye a y'a ye wa ko jahanɛmɛdenw b'a fɔ naam an y'a ye ko de ye ɲɔgɔn wele dɔ ye o ɲɔgɔn wele la fana n ye min fɔ sisan alijinɛnadenw de bi jahanɛmɛdenw wele mais filanan na wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alayna min al-ma'i wa bima razaqakum mimma razaqakumullah aywa y'a dɔn jahanɛmɛdenw fana bɛ alijinɛdenw wele ko a ye ji dɔɔni d'a ma n'o yɛrɛ ma sɔrɔ Ala kɛlen bɛ ka hɛrɛ min k'a ye a y'o dɔ d'a ma an yɛrɛ k'an ni hinɛ a ko yawma tanadi fana k'o ye wele don de ye
o bɛ sin ka wele da mɛlɛkɛ bɛna jɔ ni papiye ye aw bɛ min faamu ka lisi lajɛ jɛnɛyakɛla yɛrɛ jafalaw bɛ min olu kana yɛrɛ tɔɲɔnaw olu kana yan yɛrɛ tɔɲɔna de ye jɛnɛyakɛla la muso t'i fɛ i ni muso min gɛrɛla ɲɔgɔn na cɛ t'o fɛ o tumana o ye jɛnɛyakɛla yɛrɛ tɔɲɔlaw ye o bɛ o k'a ye olu wele ka na u kana jɔ yan a ye jɛnɛyakɛla maa tɔɲɔnaw wele ka na mɔgɔ min i sera muso ma cɛ b'a fɛ walima cɛ seri ma muso b'a fɛ olu bɛ wele ka n'u jɔ o tuma na a ye na ni jɛnɛyakɛlaw ye min b'a bɛɛ sanfɛ minnu y'u dɔnbaw muso ɲini a jɛnɛya ye nin qualité saba de ye i kelen muso t'i fɛ i ni muso jɛra cɛ t'a fɛ o ye martaba dugumata ye filanan i ni muso gɛrɛla ɲɔgɔn na cɛ bɛ muso min fɛ o ye martaba filanan ye martaba sabanan i ni muso jɛra i yɛrɛ bɛ muso min cɛ dɔn o tuma na a ko yoma tanati mana cɛw wele don a ye na o tuma na alijinɛdenw fana b'i wele el abrar bangebaa bonyanaw minnu y'u siwli u baw ye minnu y'u baw dɛmɛ minnu y'u faw bonya minnu ye ko to u fa ta la a ye na ni dugadenw ye olu bɛ bila u d'a ma muso minnu k'u ti jɛnɛya kɛ k'u t'u cɛ janfa a ye na n'olu ye cɛkɔrɔ yoma tanati yoma tanati wele bi da laharata ala k'a ɲa ɲuman na ala k'a ɲa ɲuman na dɛ n'o tɛ nin don maloya da de bɛ yen anw kɛ sutura tɛ o jama n'a caya bɛɛ a ma f'u ye ko yoma izini mɔra duna wa n ko u yɛrɛkɛlen de don barizuna o tuma na u yɛrɛkɛlen de don kɛnɛjala kan e mago bɛ min na a tɛ yan dɛ a bɛ fɔ makan mɛ i b'i to yan ka amadu ye makan kɔma a b'i kɛrɛfɛ yan dogo tɛ yen khafiya foyi tɛ dogo o tuma na u bɛ sɔrɔ ka na ayiwa na i jɔ mɔgɔw de bɛ wele o don a bɛ kira ka hadisa la sallallahu alaihi wasallam ko ala b'a fɔ mɔgɔ dɔ ma ko na yan t'i ka hakɛ minɛ nin fɛ adama fɛ e yɛrɛ b'a tigi lajɛ i t'a dɔn fiyewu b'a fɔ ala ne tɛ nin dɔn n tɛ nin dɔn jango k'a ka ko sera ma a ko e t'a dɔn nka ne ala b'a dɔn t'i ka hakɛ minɛ janfa min tigɛr'i kama ko k'i fa walima ka nin k'i la nin kun y'a kuntigi ye i muso nin y'a nɛgɛ ani nin sera ɲɔgɔn ma e t'a kalama nka ne b'a kalama t'i ka hakɛ minɛ o ye hakɛ kabakoma o ye lahara dɛ i bɛ taa cun ko kan i kun tɛ min dɔn sutura tɛ yen sutura tɛ yen sutura tɛ yen sutura tɛ yen dɛ yoma tubila sara ye gundo bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan ye gundo bɛɛ mɛ gundo bɛɛ kɔrɔ ye gundo min ni sara ka sɔrɔ u ma yafa n'o tɛ afuw bɛ yen furanu bɛ yen ni ala yafar'i ma o yafa cogo dɔ bɛ yen a bɛ yafa jurumu kɔ a tila ko k'a jɔsi ala k'an da kɛ ten o bɛ jurumu na ala ça fait i yɛrɛ ka nimisa ani ka segin kɔ ani ka layidu ala bolo ala b'a yafa dama ala bɛ yafa jurumu dɔw kɔ lahara i t'i minɛ dɛ nka i bɛ jira diɲɛ na k'i ye nin kɛ ko nka ala yafara nka ni ala ko n y'a fara sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ o de ye sisan jurumu banna wa papiye yɛrɛ o yɔrɔnin jɔsira i t'i wele ka jɔ o lebu la bilen ayiwa alihamudulila ala k'an dɛmɛ a y'a jija dɛ et puis ko ninnu bɛ ban quoi kabako yɛrɛ ye min ye adamaden t'i mɛn الإنسان غير مخلد المرء غير مخلد مغتمة مغتمة ده مغتمة على كان لبانغوني
a y'o jija dɛ baara in b'aw de bolo walahi n b'a fɔ n bɛ segin a kan baara in b'aw de bolo kira mana ni foyi ye ka bɔ ala yɔrɔ ala danaya kɔfɛ jogo kɔ fɛn o fɛn b'o kɔfɛ o bɛɛ farala jogo dilanli fɛɛlɛw kan a bɛɛ an filɛ so de kɔnɔ exemple don an bɛ so kɔnɔ mais an bɛ so kɔnɔ so mago bɛ fɛn o fɛn na pour que a ka fɔ a ma so ni si t'o la ventilateur t'o la courant t'o la so mago bɛ binaw de la a ka jɔ an filɛ a kɔnɔ mais ventilateur nana olu mana so dɛmɛ ka jɔ dɛ u nana so kɔnɔ mɔgɔw de dɛmɛ ka lafiya ninnu mana so dɛmɛ ka jɔ u y'a jɔlen sɔrɔ yen mais u nana ka sokɔnɔ mɔgɔw lafiya cogo ɲini o de ye courant ni ventilateur ni clim ye mana silamɛya sabatilen bɛ yen seli nana sɔrɔ yen san 10 ni kɔ seli faridayalen tɛ sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen silamɛya ye san 17 walima san 12 dafalen ko la ala hasabi riwayat tarikuw sɛbɛn cogo la dɔw ko kira ye san 12 de kɛ Maka dɔw ko la ko a ye san 17 de kɛ Maka dɔw yɛrɛ ko a ye san 14 de kɛ Maka nin bɛɛ bɛ yen i y'a faamu wa o tuma na seli o dira kira ma ka kɔn hijira ɲɛ san 1 de ye a ma tɛmɛ o kan o alors kira dira ma seli dira ma san 1 ka kɔn hijira ɲɛ bon o seli y'a dɔn a ye silamɛw kɔni sɔrɔ yen a ye silamɛya sɛbɛ de sɔrɔ yen minnu donna an ni an bɛ sa walima an bɛ balo mais an bɛ nin diinɛ in na o y'a sɔrɔ ka fatu tɛ dɛ dɔw fagara ka ban kafiriw ye dɔw faga k'u ka jɔn dɔw bugɔ fo k'u faga ko minnu donna silamɛya la o y'a sɔrɔ seli faridayalen tɛ yen n bɛ fɛ ka nin fɔ ye dɔrɔn a k'a faamu ala dɔn kɔfɛ jogo de bɛ yen o min bilala dɛ n'o ma ta diinɛ tɛ yen nkalon de don nkalonfin n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara a b'a dɔn k'a ma nɛgɛ bilahi mais kodɔnnaw ka tugu kira kɔ ka tile ka seli ka si ka seli ka tila k'i ka nafolo jagabɔ kodɔnna bɛ se k'i to i yɛrɛ ma ka don o la cogo di n'i ma fɛn dɔ ye u ma lahara ye o u ma mɛlɛkɛ ye kira nɔfɛ u ma kira yɛrɛ pandɔ y'a kama na kira ma taama ji kan la a ye kuma min fɔ o y'o de analyser kira ko di a ma foyi fɔ fadayilu kɔ fara walimuso la i ka sinji tugu i bangebaaw barika ɲini a ye hinɛ fandaw la nin dama dama de fɔra kodɔnnaw y'a dɔn nin ye wulibali ye o de ye mɔgɔw tugu kira kɔ mɔgɔ si ma tugu a kɔ k'a bɛ se jinɛmɔrɔya la nkalon don ni silamɛya ɲɛ fɔra kodɔnna min abuzariw lajɛ kɛ abuzari kifari tun ye siratigɛlaw de alors u bɛ sira tigɛ mɔgɔw ɲɛ k'i faga k'i ka nafolo cɛ ka k'u kunna u ka diɲɛlatigɛ kun ye nin de ye maa yɛrɛ nana ye an bɛ nin mina nin tɛ ko ɲuman ye a nana fɔ a ye k'a fɔra ko ala ka ciden dɔ cira Maka k'o bɛ k'a fɔ ka kuma ɲumanw fɔ a ko a dɔgɔkɛ ma e ka so siri dɛ i ka taa Maka i ka taa u ka cɛ in ka ko ɲɛɲini i ka n'a fɔ n ye o y'a ka so siri ka na Maka ka na tile kira kɛrɛfɛ ka tile damadɔ kɛ a ti foyi mɛn kira da sinji tugu jɛnɛya kana kɛ a kana suuli a yɛrɛ ye boli minnu dilan k'a fɔ k'o bɛ se ka ko dilan a yɛrɛ ka dilanlen o bɛ se ka mun ɲɛ aw ye ko bɔn a y'a janto bangebaaw la jɛnɛya man ɲi a ye fara walimusow la o n'a ɲɔgɔnnaw cɛ ye kuma mɛn a ka waati dafara a ye so ta a nana a balima a ko nin ko in bɛɛ cɛ in ka dɛ ko mun bɛ yen a donna a ɲɛna k'a fɔ a ma seli fɔ a ma sun fɔ a ma jaga fɔ a ma hiji fɔ jogo ni jogo alfadail ɲani fɔ ni kun b'anw ka bamaana yan k'a sɔrɔ silamɛya ma se yan
ay ɲininkali kɛ cɛkɔrɔbaw ɲininka bamanan dɔw ye kooro haramu ti kooro sogo dun abada o siyaw b'an fɛ yan ko nɛn fila bɛ kooro da ko hɔrɔn man ka fila fɔ u ti seli u ti sun danbe kama danbe la ilaha illa n ko mɔnɛ de don n'i ko i bɛ silamɛya fɔ yan mɔnɛ don silamɛya nana silamɛya sɔrɔ yan a ma na ala kelenbandiya de sɔrɔ yan a faamuna abu zari i bɛ fɛn lakala ye dɔrɔn a ko nin bɔ mɛ cɛn fɛ a y'a ka so ta ka na a nana kira lamɛn de damadɔ a ko ne bɛ don nin diinɛ in na ko nin ye wulibali de ye mɛ mun ye cɛw sɔrɔ jogo abubakar bɛna baya kɛ kira bolo don min na a ko kira ma a ko nin kɛra ne kɔ n'o tɛ maa ti ne kɔ nin na n y'a mɛn k'i ko k'i ye kira ye o y'a fɔ n ɲɛna ne tɛ siga i ka kiraya la sabu ka d'a kan kabini n y'i ye don min na n ma nkalon mɛn i da min ye walimuso nɔfɛ min tɛgɛ diya ne ye wali nafolo nɔfɛ ne y'a dɔn ko dɔ b'e la n tɛgɛ minɛ n bɛ baya kɛ abubakar tuubitɔ ye nin de fɔ ko n tɛgɛ minɛ n bɛ baya kɛ abubakar alors mais mun y'a nana n'a ye jogo jinɛmɔriya ma na n'a ye kira kun tɛ jinɛmɔriya kɛ o caman min bɛ fɔ a caman gosilen don ka bɔ yen fana usman bun mazunu a lajɛ usman bun mazunu tuubi cogo lajɛ nin bɛɛ ye jogo de ye k'a fɔ kira ma an bɛ sa i nɔfɛ an bɛ nin ko in dɛmɛ ni nin dɛmɛna diɲɛ bɛ lafiya n'o silamɛya yɛrɛ de kɛra diɲɛ ka problème ye dun n'o silamɛya yɛrɛ nalen de kɛra mɔgɔw dɛsɛra ka sunɔgɔ u ka denbaya kɔnɔ n'o silamɛya nalen de mɔgɔw dɛsɛra ka sɛnɛ kɛ mɔgɔw dɛsɛra ka balo u sago la i b'a dɔn kira janfara anw bɛ se ala ma k'a to an da galonfin seli tɛ silamɛya ye i bi sa misiri kɔnɔ i kafirilama bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ o tɛ ne ka kuma ye dɛ a ye kuranɛ yɛrɛ lajɛ ala ko kira ma la tusalli mata abadan ala qabrihim innahum wa matu a banna ala ko selila min bɛ ka seli ala kira kɔfɛ ko kafiri don u b'a a bɛɛ ta k'a da madinɛ dugutigi kunna o kelen tɛ o ala ko de wa matu wa hum o ye jamuw de ye o wa matu wa hum ko u sara a sɔrɔ u bɛ tiɲɛni de la mɛ u bɛ seli kira kɔfɛ a ka misiri kɔnɔ kuranɛ ko kafiriw don parce que nafigi don mɛ kuranɛ ko k'u kafiriya la ale ala ma u kafiriyara muhamadu yɛrɛ ma ko wa u sara k'u to tiɲɛni de la tɛ se ka se nin si ma ala ye yafa masa ye ne muso bɛ cɛ bolo ala ye yafa masa ye a kɛ mɛ ka n ka nafolo détourné ala ye yafa masa ye dabalijugu don bɛ ko ni ka sa cɛ bɛ misiri kɔnɔ a y'a jan dɔ a yɛrɛ la silamɛya in banna a mɛnna kira ko amin silamɛya étage ko a bɛɛ bi bin k'a ban pepu a ko umaru ma ko a laban bɛ kɛ min ye i b'a dɔn umaru ko ayi ko seli ko silamɛya bi ban foyi tɛ t'u bolo seli kɔ a ye min fɔ o seli fana na a yɛrɛ b'o dɔn a ko misiriw bɛna jɔ ka pari misiriw bɛna fa tewu jama tɛna ban misiri la caya da don ko nka bilahi i t'i cɛ kelen sɔrɔ a la min dan bɛ ala la a bɛɛ bɛ k'a ka sɔrɔ makala a y'aw jija baara b'aw bolo dɛ non baara b'aw bolo baara b'aw bolo nin bɛ kɛlɛ fo an ka se ala ma mais a yɛrɛ ka kan ka kɛ o kɛlɛ cɛw ye fo a ka se ala ma nin bɛ kɛlɛ dɛ kira nanen n'a y'a kɛlɛla o musa nana firawuna yɔrɔ la o kɛlɛ tɛ nin ye firawuna ko n bɛ ka sira de a kana na kow yɛlɛmɛ a kana na tiɲɛni don dugukolo kunna dɛ oui parce que ale ka tiɲɛni dɔ kɛ ko an nana a ye balawu wuli fara walimuso la n'o kɛra balawu min ye o kan ka wuli dɛ alimami i tilen n'o kɛra balawu min ye o man ka da u ye silamɛya tɔgɔ tiɲɛ u ye alakira tɔgɔ tiɲɛ
o de la fo mɔgɔw nana bi adam silamɛ selila yɛrɛ jogo kama karamɔgɔ yɛrɛ ye cogo kama fo mɔgɔw nana tigɛ kuranɛ na ka tigɛ alakira yɛrɛ la ka tigɛ silamɛya la munna parce que u ɲɛ bɛ minnu k'u bɛ kira nɔfɛ olu bɛ cogo min na minnu k'u bɛ kira nɔfɛ nkalon de don u ti kira nɔfɛ u b'u yɛrɛ de nɔfɛ n'o tɛ ne ye kɛti bɛ min bɔ english mais a ka fɛnw bɛ yen bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn k'a fɔ ni alakira kun labato la ko kafe min filancɛ kɔnɔ ko diɲɛ problème bɛɛ bɛ résolu n'u y'a ɲininka ko mun na a ko parce que ko kira ko laadiriya an bɛ dingɛ jumɛn kɔnɔ bi laadiridanya tɛ yan sira tɛ yan sira tɛ Mali la lafiya yɔrɔ si tɛ yen mais miliyari joli bi ye faama kelen nɔ na miliyari joli maa kelen i yɛrɛ tɛ se k'a dun hali mɔdenw tɛ se k'a dun k'a ban mais jamana bɛ ka taa dingɛ kɔnɔ jɔn de b'a dɔn min b'a dun min t'a dun ni min minɛna don min na o de ta bɛ fɔ kɛ n'o tɛ min bɛ fanga na o ta tɛ se fɔ dɛ minnu bɔra a la olu de ta bɛ fɔ ala ka tiɲɛnikɛla bɛɛ labila ala ka tiɲɛnikɛla bɛɛ labila maa maa ko i b'an faso ci ala k'i labila na a bɛ bɛn parce que fo an ka to ka jɔ nin yɔrɔ ninnu na han mɔgɔ t'i mɛn quoi non mɔgɔ t'i mɛn voilà amin ayiwa o kumana ne bɛ siran aw ɲɛ cɛw ka ɲɔgɔn wele don o kumana yoma tanadi y'o f'u ye janɛmɛdenw ni alijinɛdenw bɛ ɲɔgɔn wele alijinɛdenw ni janɛmɛdenw bɛ ɲɔgɔn wele o kumana mɔgɔw a sabanan ye min ye ko mɔgɔw wele yɔrɔ la ka na janɛmɛ na o de ye tanadi ye sa groupe 1 ka na kitabu numar ko n y'a fɔ bɛɛ bɛ wele i ka jogo de la bɛɛ bɛ wele i ka jogo de la ka taa janɛmɛ kɔnɔ k'o de ye yoma tanadi ye o kumana yoma tanadi wɛrɛ bɛ yen mɔgɔ min i ka dutɛrɛ bɔsi la yan e y'a dɔn lahara seli ala madu filɛ n'u ye ko da ne ka di ala ka madu na o ye yoma tanadi ye a y'a jira kira dun ko sibiri ɲɛ kelen a ma ɲi dɛ sibiri ɲɛ kelen n'i ye maa o maa ka dugukolo sibiri ɲɛ kelen namara sibiri ɲɛ kelen ko lahara dugumakolo 7 ɲɔgɔnna de bi kuru k'i don o kɔnɔ janɛmɛ kɔnɔ sibiri ɲɛ kelen k'a namara mɔgɔ kunna sibiri ɲɛ kelen mais i ye mɔgɔ dugukolo namara ka mɔgɔ tɔɲɔ a bɛ mun ye i bɛna taa don dugukolo kɔrɔ ala a ti mɛn a ti mɛn yɛrɛ i bɛ taa don dugukolo kɔrɔ a kɛra i la a y'a janto a yɛrɛ la dɛ wa ma ala rasuli ila al-balagh George Bernard Shaw anglais de do anglais de English min ko kira ni kira kun labatora ko te kafe min filancɛ kɔnɔ ko diɲɛ bi lafiya a tɔgɔ de ye ko George Bernard Shaw ne hakili anglais de anglais do voilà anglais do cɛ in ye anglais de ye Grande-Bretagne anglais de do voilà Angleterre ayiwa cɛ in bɛ bɔ yen n'i ye kafiri de kumakan ye mais juguw ye sɛbɛnni kɛ ka alakira ka musoko fɔ a ye ko est ce que a bɛ kira in dɔn k'a fɔra baara tɛ maa min na musoko kɔ mais jɛni y'o de fɔ a ma selilaw de y'o fɔ kira ma kafiri m'o fɔ kira ma o k'a ka musoko ka bon o tɛ kafiri kuma ye dɛ o y'an yɛrɛ ka Buhari ni Muslimu ye olu de y'o fɔ kira ma mais kafiri y'o de ta k'o kɛ ka nin sɛbɛnnikɛla anglais in gosi ko maa min ka diɲɛlatigɛ bɛnna musoko ma a ko ale kun hakili la cɛ in ye ko dɔnna ko mais a y'a faamu a ti foyi dɔn ko mɔgɔ jogo y'a tigi kungo de ye ko mais a nana ni fɛn min ye k'a b'o de lajɛ nin ye hikimaba ye koyi walahi mɔgɔ jogo y'i kungo de ye mais min b'i bolo
o de kan ka lajɛ i y'a ye bisimila يوم تولون مدبرين yawma tuwalluna mudbirina nin bɛɛ ye firawuna balima in ka kuma ye a bɛ ka mɔgɔ ninnu la convaincre o ka Musa to ye quoi a ko lahara gɛlɛya la aw bɛna kɔ dɔn k'a bɛ boli ما لكم من الله من عاصم ka sɔrɔ a tɛ boli yɔrɔ si sɔrɔ ka bɔ Ala bolo a kana a yɛrɛ nɛgɛ a b'a fɔ a bɛ boli ni ko gɛlɛyara dɔrɔn e yɛrɛ ɲɛ mana da cɛ kan a yɛrɛ i y'a muso tigɛ a yɛrɛ b'a dɔn i y'a ka nafolo dun i y'a tɔɲɔ i mana yawma yafirul maru i yɛrɛ badenkɛ i b'i dogo o de la lahara i b'i dogo i yɛrɛ bamuso i yɛrɛ facɛ ani furumuso ani wolodenw i b'i dogo nin bɛɛ la lahara parce que i ma denw ka hakɛ dafa i ma muso ka hakɛ dafa i ye nin ka so si minɛ ka di nin ma bangebaa fila e m'olu labato a bɛɛ dun n'a ka hakɛ dɔn mana n'i fa ye dɔrɔn i b'a fɔ i b'i dogo i b'a fɔ i bɛ boli quoi a y'o de fɔ yan ko tuma na ko mɔgɔw bɛna boli cogo ɲini lahara ko ka sɔrɔ Ala t'i dan ko dancogo si tɛ Ala la o mana mɔgɔw b'i dogo yɔrɔ ɲini dɔrɔn jango i ni minnu kun bɛ tiɲɛni na diɲɛ na yan ni n'olu ye ɲɔgɔn ye i b'i biri ko i b'i dogo mɛlɛkɛw ko i susu ko wuli dogo yɔrɔ ti yan dogoli ti yan dɛ Ala k'an sutura ومن يضلل الله a ko ni Ala ye maa min fili kɔni فما له من هادي kanaba t'o tigi la bilen dɛ parce que Ala nana n'a ka tiɲɛ ye k'a yɛrɛkɛ ni maa min ma sɔn o ma kanaba t'o tigi la dɛ صدق الله العظيم